bete tare wolo muso bete tare wolo muso bete tare wolo diko ibaye tare wolo ika yafa ma fotugo la sebeni dengelaka banani denge ile sarane ke mange bene ebe kura de donela laji ke jani rola me ni ke pote ngulunyi ni mama ko ke jamana ngono ateve El Haji Mamadou Diko Mamadou Madani de Fatoumata Gouro de tekele min kapsa mo million tani tekele mi e président bi Mamadou Diko ma beti se ka kefe iti se ka dia ma be ikera ko mi bonbon do damne kadi alaban ka kuna me utise ka ko ikila sabula ibolo be mimbulu we ala de ni ma wi bolo mne no se kana wi blabe bi nga e bolo be kotiki de bolo o de la masitisi la wulu be kule suku be jo wulu be kule jugu ni na tise ka ta idiko ikanali duna pona e mo ko nya beba ka ke diko e be tise ka kai parce alama be da kama ko yeni de baw wulu baw de be kala la so du la président ka so ke o wulu ya ke ala kama ka ke kira kama o deum be se deuna o b'a fɔ ko ayi ko jinɛ de bɔra karisa jinɛ tɛ bɔ ye président ka so kɛ ni jinɛ bɔra i bɛ bo kɛ kurusi la i da bɛ mini la maa ba de bɛ bɔ ye k'a barika Diko i ka maréchal ani ka général chef de guerre ministre de la défense l'homme secret de Diko le haut commandement militaire de Diko ne do bugula do an tɛ kɛ maa fɛ k'a boniyara an b'an pan ka bɔ a ka di an bɛ a man di an bɛ kani kofle kɛlɛkɛcɛw de b'i bolo yan minnu kelen bɛ k'i kori barikaden dalen bɛ faransi dani de Paris barikaden dalen bɛ faransi dani de Paris a bɛ fɔ ale de ma ko Sunjata a bɛ fɔ ale de ma ko Turamaga a bɛ fɔ ale de ma ko kɛkɛwalikɛ dani de Paris l'homme fort a bɛ fɔ ale de ma ko Fakoli bɔrɔ 100 ni kɔ ne ni Gandi y'a tila o don na o ko bannikɛla don n ko aw fana ka banni pour aw ka se nin na aw tɛ se k'i sigi Facebook kan ka maaw neni barika b'o la barika bɛ min na dɛ ka kɛwale kɛ i fadenw k'a ye a y'a di minnu ma k'an ka d'u ma Mali sɔrɔdasi minnu bɛ firijatɔw n'u cɛw sara ka denmisɛnnin fitininw to la ale min miiri faama la dɛ a y'i miiri minnu dɛsɛlen don k'a d'olu ma. Awa mama ni be ninga alaye ka ke fantaw ye ku nyeti je ma siti sela e ma na be rezo ka mo banani mo baduru wala je jege deni mise jege bala na jamana ba kunun ka temena Fakoli ini che ni ka fan parene ini che bula be ni fan fla de la abe Diko fe abe dani fe abana ni na ka kunana ni nena nunu na ka kunana adi sigi rezo ka vernu ka isigi rezo ka ke kuma murunu ni popa et c'est pas ça o te jamana dole e de la ka duna jamana jumana bo mo be ni nun ke rezo ni Mali ambe gani de Paris fo ka Sissoko fo ka Kante fo ka Waramasa fo k'an yɛrɛ terimuso ba fo bɛɛ b'a dɔn Nasira Sako Jason an b'i fo Jess k'i fo Jɛnɛ Sogodogo k'i fo k'a da ninnu dɔrɔn ma ni maa ma ko i bɛ maga Diko la u b'i cɛfaran k'i fili k'i bila kɛrɛfɛ mɔgɔ dɛsɛlen ani Kante maa min da o de ka kuma ka ca Tibabo ko ce sont les tonneaux-villes qui font des bruits. Pelele la sana drani qui be bargona iba pousser à mangan de boere. Abe gabakurun chaman kari, gabakurun do buda yana gwa yeraka. Dani ko yini kani ko fla. O mo gote Mali kono. Ni kumana ko ibise kala je ma bana ni bazuru fe rezo ka. Ala yo di dani kilema.
ne y'a fait ngi bɛ ni yɔrɔ dɔn i tɛ se ka bɔgɔti de mɛ i b'a yɔrɔ dɔn jani i dɔn nin na nin ye cɛfɔli ye i n'i ka mɔgɔ a y'a dɔn nin na nka n'aw taar'u da mɛ Diko bɛ yan Babemba fununa mɛ Diko est là Samori Touré 1830 2 juin 1900 a taar'i da Diko est là mɔgɔ bɛ sununkun wele mun na fɛn min bɛ se ɲama min bɛ se ka d'a kan o tɛ an bɛ Yusufu Kulubali fo rempart la wallahi maa maa i ma fara Diko la i bɛ malo maa maa n'i ma to ye i bɛ malo an ye nin dugawu kɛ n bɛ segin a kan Nasira Sako anw min bɛ Diko kɔ n'an bɛ kalon kan Ala n b'a ɲini fɛ i ka malo mɛ n'an bɛ tiɲɛ kan maa si kana taa na i ka bɛɛ gasi ka bɛɛ malo ka bɛɛ halaki an ko y'an ɲɛ la yarabi an ka mun an ɲɛ la kuma tɛ o kɛwale don waramasa Jason terimusoba n'o ye Nasira Sako ye ka taa Faransi ka faden to to Bamakɔ yan ka taa baara ka tila k'a ci maliyɛnw ma a y'a ninnu minɛ kuma bɛ yen de o sinon n'a ka ne yɛrɛ bɛ n sigi réseau kan bi ka tununi kɛ o est-ce que o ye ko ye tɛ foyi min bɛ fɔ n ye koba min kɛ bɔrɔ 100 ni kɔ an y'a tila ne ni Gandi maliyɛn an y'a tila o don e tun bɛ président a dira dɛsɛbagatɔw de ma Dani ko bubula ni mɔgɔ b'i bolo lisi kɛ i k'a don a la n ko maa bɛ n bolo mɛ a tɛ don a la maaw mako b'a la sɔrɔdasi minnu sara n'u musow bɛ yatimɛdenw ni jigi t'u la n'u jigi ye aw ye a y'a don olu ma bubula sen t'a la ne bɛ taa président k'a barika a barika Dani a barika Nasira a barika Sisoko a barika Kante a barika Waramasa kɛwale tɛ o Diko tɛ koyi kɛwale de don ne delila k'a fɛ président ko Patrice Emery Lumumba ale de kɛra premier ministre ye Congo Leopoldville sisan aw b'a jamana wele ko RDC République démocratique du Congo ale de kɛra premier ministre o ye indépendance ta le 30 juin 1960 u y'a faga Katanga le 17 janvier 1961 61 bɔ 2021 na san 50 ale ye san 36 de balo il est né le 2 juillet 1925 san 36 saya ka ca n'a si ye o ye mun ye mɔgɔw dɛsɛra ka ɲinɛ tɔgɔ kɔ président kaso kɔ kɛwale ni Diko ka kɛ Diko fana y'a tɔ dafa maaw bɛ ala kali ne y'a f'i ye dunan kɔnɔ yan mɔgɔ 2 de ye président ka fanga bi ne bɛ min dɔ de diinɛ ɲɛmaa la Layatola Khomeini an b'a jigi k'a bɛ arijana kɔnɔ ala ka maaba Layatola Khomeini ani Mahamudu Di k'a bin k'i kɔ don a la k'a to tɔw bolo olu bɛ kan ka 1,100,000 ni 100,000 ta o u ka pantalon t'u sen da ka bɔ i b'a fɔ ɲɔsi machine foroko mɛ bi u bɛ bazin dɔ ni vɛsi dɔ ni ne m'a f'i ye n ko fa 2 bɛ yen k'a tɛ kɛnɛya a b'i bolo Nasira a tilali la a t'i bolo i y'a sɔrɔ a b'i bolo a tilali la hali ni sori ka sɔrɔ e ma bubula ni sɔgɔma n b'a fɔ i da bɔnna parce que ne bolo ko sori de ye n ka wari ban hali ni taara n'o tigi ye Amérique o fa tɛ kɛnɛya a t'i bolo maa ko ko nin ye fantanden i y'a sɔrɔ e b'a yira dunan bɛɛ la sisan ko wari nana i bɛ to panpanni na fo k'i don Tinɛni tulu la Laji Keyita wari t'anw b'an ja kan e ni ne bɛɛ alihamudulilayi anw ye hɛrɛ y'an ɲɛ la an ko de fantanw ka balo fantanw ka lafiya anw yɛrɛ ka balo kɛrɛfɛ ni fɛn ko don sisan b'a sɔrɔ mobili 4 bɛ n ka da la ala y'a dabara di yan k'a mandiya di yan mɛ ne tɛ baara kɛ n'o ye dɛ ayi ne ko de a y'a di fantanw ma n bɛ madame ATT Lobo Ture fo
mara ka ede kambe kanga na me fomba iba polo boy ka baraka kanuna kabira la ka malida president musulman na mali kono min kera ko min lobo wallahi amake wallahi min be hina ko min lobo ate min chekai ko min lobo ate min makadi ko min lobo ate ka ke jigen taw ye ka ke fantan ye ake masuwaji atete ka numaya fora o ye tiɲɛ mais lobo de do tibabu ko si tu vois un grand homme c'est une grande femme qui est derrière lui a barka lobo Traoré Baye Traoré di anw de bɛ se k'a fɔ a barka lobo i cɛ dalen mɛ sisan an b'a jigiya k'a ŋaniya k'a yira ala fɛ a k'a bila arijana kɔnɔ a tɛ se min kɛ Mali ye hali n'i t'a fɛ a ye min kɛ Mali ye a bɛ fɔ san 1000 ale tun ka kuma man ca a b'a kɛ de min bɛ to n kɔ ka fɔ n denw fanta ni ma bɔ lobo Traoré i ni ce fo n b'a ye ci fɔ n ye président maa ma tɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn e ye kafiri a ka aide kan fo n b'a ye n wele kunna sini su fɛ a ko Bubula n ko han a ko lobo ko ka malo bɔrɔ 1 di ma ni sukaro bɔrɔ 1 lobo tɛ ne dɔn mɔgɔw la a cɛ bannen taara dugawu kɛ mais n'i ye n jɔ a kɔrɔ a t'a dɔn ne bɛ kuma kan da fara o PDG Lansana maa min bɛ Bubula ka ɲumanya dɔn o tɛ o i kana fɛn di yan yɛrɛ mais n ka ɲumanya dɔn maa min y'a dɔn o ye Modibo ni Modibo Sidibe capitaine den halala den yɛrɛwolo den Modibo Sidibe taara n sɔrɔ fo n ka salon kɔnɔ n bɛ dalen u nana fɔ ko Modibo bɛ n ka salon kɔnɔ n ko premier ministre Modibo bɛ na ne ka salon kɔnɔ ko awɔ n ko premier a kɛra cogo di ko n nana bɔ i ye Mariko fana taara bɔ n ye cɛkɛbara maliyɛn an ye tiga ɲimi ɲɔgɔn fɛ fo n b'a ye n wele kunna sini n y'a bonya f'i ye Sori Kasoge malo bɔrɔ 1 sukaro bɔrɔ 1 n ko fo n ba a fɔlɔ bɔ ye k'a barika mais Bubula tɛ sukaro in minɛ Bubula tɛ malo in minɛ ko Bubula i m'an deli dɛ n ko n y'a faamu mais ne ye layidu min ta ne ka ala ye fo k'a sa ne tɛ faama ka fɛn minɛ ne Bubula fo k'a sa fo ka bɔgɔ kɛ n kan tumu kan du wallahi ne tɛ faama ka wari minɛ n tɛ faama ka fɛn minɛ a ko lobo tɛ faama n ko faama don hali n'a bɛ taa sisan aéroport la o b'a da don salon d'honneur de kɔnɔ k'a ka fɛn formalité kɛ ka taa d'a ma avion kɔnɔ o bɛ kɛ Bubula ye hali sini fo k'ale sa a bɛ fɔ a ma ko madame la présidente mais kanu in b'a nɔ la dɛ n bɛ sa a ka jɔnya la fo n b'a fɔ lobo ye ko n bɛ sa a ka jɔnya la ne ko n bɛ sa a ka jɔnya la ni million dama dama ale hakili ma jigin mɔgɔ si la Bubula malo bɔrɔ 1 sukaro bɔrɔ 1 n ko fo n ba a k'a fɔ e yɛrɛ k'a fara i ta kan fo n b'a fɔ ayi a ye dɔ di ne ma n ko bon n'a ye dɔ di ma a y'a di dɔw ma Bubula tɛ nin minɛ a ka hɔrɔnya b'a nɔ la Bubula kanu b'a nɔ la n b'a ka jɔnya la n'a ye n wele su ni tile bɛ wuli mais fɛn ko yan n k'o bɔ a la parce que ne ye n kali n ka ala de ye danne n ko fo ka n sa ne tɛ faama ka fɛn minɛ PDG Lansana fo ka ne sa Bubula fo ka bɔgɔ k'a kan Bubula tɛ faama ka wari minɛ a tɛ faama ka fɛn minɛ kunna sini dɔrɔn fo n b'a ye n wele ko lobo ko i ka malo bɛ yan ni n ka sukaro n ko fo n b'a bonya diyara n ye a ko lobo cɛ nin ye ko mais Bubula tɛ nin minɛ a ko mun na n ko parce que n ye laju ta ala ye ni ne bɛ faama ka fɛn minɛ don min président Sori kɛ ni kana bɔ yen n'a sera sakɔ ni ka minɛ o yɔrɔ la wala ɲɛ bɛ ne la o ne bɛ n dogo su fɛ ka taa n ka mobili ni kɔnkuru don a b'a k'a kɔnɔ wa ayi ala ɲɛ bɛ n na ala bɛ ɲɛ bɛ n na fo n b'a fɔ ma ni nin y'i taabolo ye Bubula an sɔnna n ko ban tɛ dɛ mais n ye laju min ta ala ye Bubula t'a fɛ k'o bɔrɔtɔ n ka foli lase belebele in ma belebele dɔ y'i da an ko k'a banna ja belebele wɛrɛ bɛ yan Lobo Traoré DJ Sɛrɛ ni n bɔra n'i ko hali n ka n yɛrɛ d'i ma n bɛ n yɛrɛ d'i ma Lobo kama lieutenant fo n b'a ka foli lase Lobo ma ko fɛn in tɛ sukaro tɛ malo tɛ bonya ka hakili to ne garibu kɛni na o de diyara n ye ne ma sukaro in minɛ n ma malo in minɛ n ma taa yɛrɛ n ko ɲafara a y'a di mɔgɔ ma min ne fana ka fisa ni min DJ Sɛrɛ nin de don koyi ayi
ita me abada ki fa ble ka e fa ma ka wari me ni mo ke domi san pren kan kunci la di ta be ya fa ma ni mamadu fo ma abe ya fa ma ba sa kwang kan kalola me ai ya fa ma president na no bla ko election me na ke kaunjin be popa kuma chaman atike il n'est pas légitime et légitime le no bandaw ye baraka faso e mungi faso e ka fonye e kaunjin e munde ki faso ay bandaw la ka barake ay muktar wan la ka barake c'est-à-dire atara goita le be goita e da so kanye abe goita go kateta si sabala je sabe kan dinye man no abe ta rom election ko amaji do anga do para transition do ka para transition ay fra bandawla ne re bayin dawli ay fra atara ta ngoyo furula atara ta datu furula ay fra la ala de adama c'est un homme intégré ay fra mba fo INTM secrétaire général to ko re bono katile ay tanay aw kana garabu dabla de ay tanay dote glomi doga naga kan fo INTM syndicat min ba kono wore nunu bebe wolu ka syndicat de kono aw le pen signa aw de sera ka ti se ka go be se ka fo mo tugo aw duya di do mo ay nanay aw kana dabla de ay tanay bingani be yororo ne be kalage bingani be yororo fantan din kule président ni wula se be da soro bintige law be kan ko ka bintige o be na da ka sarada ni sugu madia saka be binimi o buka warni modi la buka demba la balo halala ganaw halala nogo tu ka warba pasala ka binje ka biye na ka min tala o kile taru buka tari ya la kuron be kan atike kabra ka mali da ni kuran tike no ma deli ka ke quartier do be kile flake o ma kuran yu mena ministre ko kanga do ka e ngade do ka ambe kuran ere de ta sita ka ta blai ka dala ambe to ka kala buru e ka do ka jadi oh do ko teo do ko do Fransigera singen bizan mondiale do ko de do bara ko de do ne de la ga ni ngoya ni presi sori kasoge ala kana bubula sra mimba dala ka bo adamari akorota la makera kamana mama ko bila makera kamana ga nyoro ye bebe kulula ado sori di jogo kono ga wa ameni ka twala de kono gantere neni dije sa ni president ka soga amerika twala de ambalala de ambani ni ala de kambo balane angono ni nunu nana dibe do andala wiye jala do andala angono ni nunu nana kambe limiere wiye digirana angono nunu nana ko jeya nana wiye jamfa irana angono ko ni nunu nana kamba ko alhamdulillah o ko tabarikala anya nta to alama o fanta mana sege na soro la wa bonye nta to alama ame mali soro sufo siaka to bola Britani militaire Ibrahim Fadiga Boubacar Nyare armée de l'air kun ko bela bade ay ami fo nebe himini ne asimi bo akaprenga soro zo yana kata fana kata taribula comme atete minge comme atete minge sam bakila atete to ko be fo akaprenga soro zo ni wa mugando akake wa kene ni million kala do akake million fla ni million saba do akake million nari so da tuna kaka president lege neni lani ke da na faranga marbata ko katawa nyere fa kambe so walde minu so no ma pente ko luye muna baraken tambalu dama sigile me abetere ben le cerveau katika ukatangele amba fo ka wale mando ambe nana kasekfo magistrat intégré din moko chama ba kono udonendo alobe kanga wari mine miyongile ni wa kama sorazu wa bina ni wa mugani du wa madanga de ya do aya duma ambe principe musique korota
N'o to ilo tigi ɲɛ faso ko o de ye Maliko diya ye n'u dogo kana zonzani fitininw lamɛn dɛ kana korokara fitininw lamɛn taa n'i ka baara ye dɔrɔn maliyɛn min ye an b'a dɔn min bɛ jamana in fɛ a dɔnna sa yanni ko ma kɛ ko tɛ dɔn Dɛnbata ka filɛ an bɛ nin bila ka taa n'u dogo muso ma n'o ye Lɔbɔ Tarawele Lɔbɔ makoɲɛ Lɔbɔ président musoman na min ye Lɔbɔ bɔ ɲumanya la n'a nana Ala kan ta tiɲɛ ko ne ko tɛ Ladi Keyita sangaji tɛ bulu la n'a sera sa ko nin ye cɛ foli de i m'a ye ne kan ka n kɛ tan wa i jɔ ka n ka verre don jugu sɔn pɛrɛn a fɔ an bɛ se ka to nin ɲɛni kɔnɔ Dani de Paris Selenge b'an bolo Manantali b'an bolo Sankara Gasalan b'an bolo Suti b'an bolo Balenkɛ dɔw b'an bolo hali bi anw de bɛ kan ka fɔ ala anw tɔɔrɔla koyi o falen ye min ye o ye jahanaba de direct président m'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn ye ne ni énergie ministre an ye ɲɔgɔn ye n ma taa ka bureau la dɛ an ye ɲɔgɔn ye Diko fɛ yen a don prix de dira Diko ma a taara Diko fo o ko nin de ye ministre de l'énergie ye o y'a sɔrɔ courant-tigɛ ma na fɔlɔ dɛ an bɛ mois de septembre la ou juillet n ko n k'i sigilen filɛ i tɛ aw ta kɔlɔsi courant-tigɛ kana an kana tɔɔrɔ ɲina n'an tɔɔrɔla an ye i bɛ ka kɛlɛ 100 n b'i kɛlɛ 1000 a ko bubula o don k'o don Diko yɛrɛ ko k'a ye tiɲɛ dɛ walahi an filɛ jahanaba de kɔnɔ nin an tɛ tasuma la dɛ an bɛ jahanaba de kɔnɔ tailleur tɛ se k'a ka tailleur kɛ glace feerela tɛ se k'a ka glace feere muso minnu bɛ kan kɔnɔ u tɛ se k'u ka dabileni feere k'u ka tini bere feere olu ka nasɔngɔ ɲini k'u denw labalo ani u cɛw bɛ front na o wagati de la courant bɛ tigɛ su bɛ kan ka bɔ lopitansow la courant-tigɛ y'a sababu ye o tuma anw kɛra cogo di ala e ɲɛ t'anw na de wa kotigi e ɲɛ t'anw na de wa masa ala masa jalakibali i ka faama d'an ma min bɛ hinɛ fantanw na sinon anw tɔɲɔra sa dɛ anw sɛgɛnna sa dɛ nka a bɛɛ ye min ye an y'an ta di e ma e k'a ɲɛnabɔ o de la kabiriw nana u bɛ kan ka balan-balan o kabiriw nana janfa u ye M5 janfa u tilala ka Diko janfa u y'a bɛɛ janfa ka bɛɛ dapiri Kɛbɛ rebelle n b'i fo n den Kɛbɛ le rebelle n b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ sans payer fo bi a bɛ Kati 24 kan à partir de midi k'a bɛ kuma Diko kan ale fana b'a dɔn kosɛbɛ n'i tɛ Diko dɔn i b'a nɛni ne ye nin fɛ yan dimanche n bɛ tɛmɛ n bɛ président Sori ka so kɔnɔ n bɛ segin a la yen wallahi talahi la ilaha illa huwa kan jin ka kalili wallahi talahi la ilaha illa huwa Diko kɛlɛli tɛ dɛ ka Diko détruire parce que a kɛlen bɛ k'an gêner pour Bubu ni Lewu ninnu bɛ se ka na fanga la cogo wallahi nin de don wallahi talahi nin de don aw b'a fɔ Bubu ye k'a tɔgɔman bɛ kuma la a kana a yɛrɛ sigi a tɛgɛ Mali président ni Ala sɔnna fo ne k'a sɔrɔ Diko ma don n'o minɔgɔ sigi ale ye n'o sen jɛlen o jɛlen don a bɛ bɛnbaliya min na ka karatu kɛ pour ka Diko magoya a kana a yɛrɛ sɛgɛn Ala bɛ sanfɛ ne ye nin dugawu kɛ n bɛ segin a la Dani de Paris n'anw de bɛ kalon kan an bɛ Diko kɔ Diko ye nanbaratɔ ye an bɛ Diko kɔ Diko ye yuruguyurugukɛla ye an bɛ Diko kɔ Diko tilennen tɛ Ala an b'a ɲini fɛ i ka malo fadenw k'an ye nka min bɛ fɔla ni kalon de don i k'a tigi bɛɛ jasi k'a tigi bɛɛ fago k'a tigi bɛɛ malo yan'a saya ka taa an bɛɛ ma an y'a mun an ɲɛ da la allo Togo. Togo Bonjour. somɔgɔw Senkɔrɔ. denbaya bɛ di N kɔrɔ n ka labɛn ka dugawu k'i ye nin sunkaloba in na. wallahi n y'a minɛ
duwawu kɛ maa o maa ka tɛ dɔn n'o bɛ baara kɛ la jamana in ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na an bɛ duwawu k'o bɛɛ lajɛlen. wallahi kɔrɔ an t'a dɔn maa min ka duwawu bɛ minɛ ka tɛ dɔn an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a ka hinɛ anw na an ka taa jamana in ka se ka basigi. wallahi n bɛ profiter a foli lase maa o maa min bɛ ɲuman kɛ Mali armée mɔgɔw ye Dani y'a ka baara min kɛ ka foli lase a ma an ka taa fɔ Paris. Dani de Paris Alhaji belebeleba. n b'a fo k'a barikada. n'u tɔgɔ k'a bɛ fɔ Dani. n y'o de fɔ n ko ni kɛlɛ sera yɔrɔ dɔ la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. n'u tɔgɔ i tun b'a fɔ dɛ k'an bɛ ɲini ka fɛn in fɔnɔ an b'a fɔnɔ dɛ an bɛ kan ka sɔrɔ yɛrɛ de kɛ sisan. n kɔrɔ n y'a fɔ n ka taa ko jamana bɛ cogo min énergie ko in na i da donna la. wallahi i y'a fɔ n'u tɔgɔ. n kɔrɔ énergie n ka taa dɔn ko kante yɔrɔ dɔw bɛ yen n ka taa ni ye tile 3 ye n ka taa dɔn ko ka courant sɔrɔ. ala n'u tɔgɔ. énergie fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye a bɛ fɔ min ma nɔnɔ a fɔ a bɛɛ y'a sigi ka taa frigo kɔnɔ pewu a y'a bɛɛ sigi. wallahi. parce que fantanw bɛ balo cogo min gɛlɛya kɔnɔna na dɔw bɛ gilasi feere fantanw ka se ka dumuni dɔɔni sɔrɔ k'a di u ka denbaya ma. ni sunkalo ba ye ne ka taa olu tɛ se k'a kɛ. i tɛ se ka foyi mara tuguni frigo kɔnɔ. n'u tɔgɔ suguri bɛ dun dibi la sun bɛ tigɛ dibi la. n kɔrɔ n ka taa dɔn frigo bɛɛ tiɲɛna n ka taa appareil bɛɛ tiɲɛna. wallahi. mais nin bɛɛ la n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa il est important a ka fɔ maaw ye n ka taa courant ko in daminɛlen ka se bi ma depuis coup d'état kɛra depuis 1991 gɛlɛya caman kɛra courant ko ye. wallahi. n kɔrɔ tuma dɔ tun kɛra yan halisa n'a ka maaw ye ka taa courant di a burankɛ de ma faransi k'a feere a ma ka Mali énergie tigɛ k'a d'a ma n ka taa dɔn cɛ nana k'a sago kɛ n'o tun y'a muso n ka taa dɔn a denmuso o cɛ ye faransi n ka taa k'a courant n ka taa dɔn k'a feere n ka taa o ma o y'o sago kɛ ka n'a ka dunta ɲinɛ la ka taa n'a yɛrɛ. a tɛ kɛ nalen ka sɔrɔ ka courant bɔ o cɛ bolo n ka taa ka tila ka n ka taa contrat yɛrɛ résilier ka tila ka segin courant ko la. tuma ni den. o kɛlen a fo ka se bi ma n ka taa dɔn ko gɛlɛya min bɛ courant ko la n ka taa dɔn n'an ma hakili sigi k'a bɔ n ka taa dɔn ko groupe ko la fo ka diɲɛ wuli n ka taa k'an tɛ se ka kɛ n ka taa bɛɛ ye. wallahi. bon i b'a dɔn min tɔɔrɔ nin ko la ko Guinée de bɛna courant da aw ma. ala ko n'anw kɛra faden sago ye koyi. a ko Guinée de bɛna courant da aw ma. an bolila ka taa o don Côte d'Ivoire ko Côte d'Ivoire ka courant d'a ma Côte d'Ivoire yɛrɛ tile fila na courant tigɛlen b'olu kan. a kɛra. Sénégal y'an ka courant tigɛlen ka taa fɔ Sénégaliyɛnw bɔra ka kɛ mankanba ye o kɔnɔna na bi o ye énergie solaire don ka taa wari min tun bɛ kɛ ka taa k'o ka Sena fonctionner o ye Sena ci o wari ta k'a don ka taa donc énergie solaire la Sénégal mako tɛ courant na. wallahi. o tuma o maa ta anw bolo min hakili bɛ se ka jɛnɛ min bɛ se ka baara kɛ ka bɔ ka k'a d'u yɛrɛ ye ka se ka jamana in ka hira jamana in na ka hinɛ fantanw na ka hinɛ ka taa donc faze fantandenw na pour que jamana in ka se ka bɔ gɛlɛya la. ala n'o togo. n kɔrɔ min na bi n ka taa nin ye dɔnba ye ka dugawu kɛ ka taa ala ka maa d'an ma min bɛ hinɛ jamana ye ala ka maa d'an ma min bɛ hinɛ fantanw na. mais n'u togo n'aw ma kɛlɛ kɛ waritigiw bɛna jamana in mara yan dɛ. n kɔrɔ an ɲɛ bɛ maa dɔw la u bɔra ka taa donc filan dɔw fɛ ka taa donc des milliardaires en 1997 olu bɛ se ka 10 kilos di ka taa donc furakɛw kan o furamusow ma bi ko olu ye milliardaires ye a bɛna nin bɛɛ di o ka marché la don natɔla an da bɛna o bɛɛ la. ni ala sɔnna. parce que min don ni maliyɛnw y'a to n ka taa donc k'a fɔ ko waritigi min ye jamana wari suɲɛ k'a fɔ ka taa k'olu de bɛna fanga ta. n kɔrɔ an bɛ kɛ ye ko fila ye. wallahi. n bɛ dugawu k'i ye n ka taa donc hali bi ala sigi. togo. n bɛ dugawu k'i ye n ka taa ala ka sababu ɲuman d'i ma. i muso a ye bonya kɛ n ye. c'est normal a kan ka kɛ parce que le problème est que n ka taa donc a kan ka kɛ n ka taa donc parce que le problème n y'o min fɔ sukɔrɔ ko n ka taa o ye dugawu ɲini de n ka taa n bɛ dugawu de ɲini. ayiwa. diɲɛlatigɛ kɔnɔ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. ala ka sababu ɲuman d'an ma. an tɛ ATT ni loro labila maa si ye fo ka dunan wuli. n kɔrɔ ala k'a to san wɛrɛ n ka taa donc an ka sigi ka ɲɔgɔn fo ta. ala amina yunu togo. laban ko ɲuman ala k'a d'an yɛrɛ ma. yarabi togo. jamana ala k'a bɔ gɛlɛya la. amin togo. fantanw ala k'o sɔn. yarabi. n bɛ n ka foli ta yan k'i fo k'i barikada. a diyara n ye nu foli y'i yɛrɛ ta ye. merci beaucoup. a diyara nin tun y'an dɔgɔnin manden nu togo. l'homme fort belebele nu togo min m'a to ka nɛwu. Moribo Sidibe min m'a tugu ka nɛwu. an ka to miɲɛtɔdenya in na tugun an bɛ taa tugun ka wari minɛ waritigiw la u bɛ na jamana in mara. an ye min ye san 7 na an y'o ye o mais sen na an t'a ye dɛ a bɛ kan na de. i bɛ sɔrɔdasi kɛ de a ka motonin b'a bolo bereza a b'a kolonkolon na rangersi b'a sen na marifa b'a kɛrɛ la. ni fɛn ma k'o ye o jamana halakilen don wallahi. ni fɛn ma k'o ye
o jamana halakilen don an bɛ empereur du Wassoulou le Négus an b'a fo ka waleɲuman dɔn fantan o kana jɔrɔ yan aw ka bubula bɛ yan bɛɛ b'aw janfa ne t'aw janfa bɛɛ ni n ko n t'aw janfa ne tɛ kɛ maire ye n tɛ kɛ député ye n tɛ kɛ ministre ye n tɛ nommé yɔrɔ la hali ni Dicko kɛra président ne tɛ nommé ne bɛ nommé yɔrɔ min o ye fantanw ka yɔrɔ n bɛ se ka kuma n bɛ se ka n sago fɔ n bɛ se ka n da kɔkɔ bɔ yɔrɔ min ne bɛ taa yen de ka taa bɛɛpulu kɛrɛfɛ maa ma tɔɲɔra ne b'i ka kɛlɛ kɛ hali ni m'a dɔn ye mais Ala b'a dɔn ye n'a fɔra ko Faransi ko carte mina ko bɛ maa ka baara tiɲɛ carte mina jalan mɔgɔw ka yafa ma ko bɛ se ka baara tiɲɛ PDG Lasala ou bien passeport faso den ka papier pour k'i ka halalaya yira k'e ye maliyɛn ye jamana dɔw bɛ weleli de k'a ye na papier ta maliyɛn de bɛ boli extérieur la Faransi e ka don ji la komi Dani taara cogo min bateau mɔgɔ caman sara o don na e yɛrɛ y'a mɛn kɔgɔji bɛ kan ka mɔgɔw dun dɔrɔn e sera o la e ka don e ma dɛsɛ foyi la fo papier jalan nina ou bien passeport ni jamana masakɛ minnu tɛmɛna ninnu kan ka jije de k'u condamné à mort ka tila ka taa n'u ye tawudeni u ka taa kaso nɛnɛ ye wallahi tabahi marakaden de bɛ wuli ka taa Buhari kɛ ka yɔrɔ ko ka yɔrɔ jɔsi munna a kana faden sago a kana faden to dun Dani de pari i ma faden to dun e ta tɛ damugu ye dɛ e ta ye kɛwale de lahara ni Ala ye nin baraji yiri la i b'a fɔ ni n tun y'a dɔn ne tun b'a triplé président Kasoke ko k'a ma ban k'i bɛna dɔ wɛrɛ kɛ an ye nin de fɔ e delila ka maa ye maa bɛ fatɔ neni yan i delila ka maa ye a bɛ lagalakatɔ neni i delila k'a ye maa bɛ dulɔmina min bɛ bo k'a ka kurusi la ka bin kare kɔnɔ u b'a fɔ nin kɔni lui il est foutu la tubabukan tɛ wa lui il est foutu nin ta banna ka ban nin Ala nin kɛra jugu sago ye mais Ala ye maa minnu kisi o ma minnu bɛ kɔ kan dɛ minnu bɛ k'an ka réseau masakɛ olu de bɛ k'an ka nin kɛ Buba fana n b'i fo a bɛ critique kɛ ka sɔrɔ a ma maa nin ne tɛ réseau kan mais maaw b'a fɔ n denkɛ don dande a b'a to n ka fɔ n denkɛ don Buba fana n den don parce que ne den y'ale fa ye n mɔden don Kébé le rebelle il a foli bɛ Kébé le rasa africain olu ma sɔn ka taa Nami denya la dɛ u ma taa parce que ni n'a bɛlɛ kɔgɔra o bɛ kɛ Nami den de ye n'a bɛlɛ n'a bɛlɛ n'o kɔgɔra o bɛ kɛ Nami den de ye e tɛ se ka foyi kɛ tugun hali ni Soriba bɛ ka a ka nunɛti bɔ Sori i jɔ n k'a bɔ i ɲɛ la jamana in Ala kana an don nin da fɛ Ala kana an don nin da fɛ INT mɔgɔw n'aw tulo bɛ n na a y'a fɔ Katile k'a ka taa n'a ye k'a kana dabila dɛ parce que a kɛra dɔw ye olu fana ta kan ka d'u ma l'injustice bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Bugula b'o kɛlɛ kɛ Hasimi bɛɛ b'i dɔn Bandaw bɛɛ b'i dɔn fɛn bɛɛ bɛ b'i ma an mago t'o si la mais bɛɛ b'a dɔn i tilennen don i ye hɔrɔn ye yann'aw ka bɔ n b'a ɲini aw fɛ en tant que commandant en chef de forces armées ne de Mali sɔrɔdasiw ka kuntigi ye ni sɔrɔdasi min ka sara ye 240,000 a y'a kɛ 280,000 ni sɔrɔdasi min ka sara ye 230,000 a y'a kɛ 260,000 ni sɔrɔdasi min ka wari ye 100,000 a y'a kɛ 1 million ye parce que aw de bɛ sa pour anw ka balo aw de bɛ sa pour anw ka kisi aw de bɛ sa pour anw kana kɔngɔ ka jamana lakana o lakanatɔ aw bɛ faga aw bɛ yatimɛdenw k'an bolo ani feerejakɛw président Ala bɛ se ka ko la dɛ ni Bugula kɛra président ye bi n t'a ɲini dɛ n tɛ k'a ye fana walahi ni ne kɛra président ye bi sɔrɔdasi sara bɛn b'a bɛɛ kɛ miliyɔn n'a ka di wari kana sɔrɔ budget la ni m'a kɛ Ala k'an ta ci n'a ka di wari kana ye yɛrɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ wari d'a ma i ni muso aw dalen bɛ sumaya la dɔw de bɛ tile la u bɛ wɔsi sɔrɔdasiya b'a ka sɔrɔdasi kɛ président fo ka sa
n'a ko a bɛ bâtiment kelen jɔ a tɛ se n'a taara banque la banque maaw b'a fɔ k'u tɛ se k'a d'a ma parce que olu ka wari bɛ na bɔrɔ kɔnɔ de ka bɔ trésor la ka taa sɔrɔdasiw ka kan kɔnɔ u ka wari bɛ d'u ma or que tenitigi bɛɛ ka wari bɛ banque la bi n'i ko k'u ka wari d'i ma u b'a d'i ma i bɛ so jɔ mais Mali sɔrɔdasiw a tila bɛɛ mɔgɔ si tɛ a bɛɛ ka wari bɛ n'a di kan kɔnɔ ou bien état major e ta bɛ kɛ enveloppe kɔnɔ o san na i ye nin ta n b'a tigɛ ka bɔ a la tuma dɔ la min bɛ k'u bolo hali a tɛ tɛmɛ 600 kan k'olu ka tila ka taa rendement kɛ mais tulonkɛ nafama n'o ye balontan ye n'olu gagné so kelen 20 millions 10 sɔrɔdasi kɛnin bɛ sa foyi malo bɔrɔ kelen saga kɔnɔboli to dangaden dɔ o b'o ta k'a d'i ma ni 2000 ou bien 20 an nana nin di état major tɔgɔ la ou bien an nana nin di faamaw tɔgɔ la n'olu y'u kɔ dɔn o kɔrɔ ko an bɛ ɲɔgɔn ye lahara de o tɛ nin ye bara tugun ne ko i bɛ firija sigi kalo 4 ka taa i bɛ yɔrɔ ɲini ka bɔ a firidatɔ de bɛ bɔ dɛ ka taa luwasi ɲini denw bɛ balo cogo di ala yɛrɛ bɛ balo cogo di jamana mago t'o la bon o bɛ jamana o jamana halakilen don i m'a ye jamana bɛɛ bɛ kan ka fisa ni Mali ye parce que injustice de bɛ Mali kɔnɔ wallahi taala Jani de Paris min fo i bɛ Mandeka i b'u dɔn n'u ye dɔnkiliw da Jelimadi ninnu o ka fakoli i b'o lamɛn a bɛ yen président an kana maaw lamɛn min bɛ f'i ma ka n'o lajɛ min bɛ fɔ k'o lajɛ ni bubula i ma kun a ma ɲi an t'an kɔfɛla lajɛ ni y'a ye a bɛ f'i ma i kɛra ye de n'i kɛra i bɛ neni dɛ n'i kɛra i bɛ neni mais n'i ma k'a ye maa si mago t'i la n'i ma k'a ye jamana katakatantigi de bɛ bɔ kabini sɔgɔma 5 heures du matin 6 heures ka taa minɛn ta ka taa bila a bɛ fɔ ko ka vinɛti ta 12,000 8,000 7,000 la katakatani mobili tɛ wotoronin motarilama mobili bɛ ne bolo ne ka vinɛti ye 2,500 katakatani 12,000 munna ko parce que u bɛ minɛn ta aw tɛ minɛn ta ma aw bɛ kan ka balo jamana fantandenw ka wari la aw tɛ kan ka minɛn ta aw sigilen bɛ bureau kɔnɔ sumaya bɛ kan k'aw fiyɛ nkalon kan aw denw bɛ taa furakɛ kɔ kan nkalon kan jamana nafolo la min b'a wɔsi ɲini bintigɛla min mana tɛmɛ bɔ ma o bɛ minɛ k'e ka bin ka bon kojugu e k'i jɔ e bɛ t'o di e ni ala cɛ nin jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la e ni ala cɛ o le k'an ka kɛlɛ kɛ na dɛ Diko y'i cunna ye Diko tɛ hɔrɔn Diko bɛ tan a y'a don tan a y'a bɔ tan mais kɛlɛ yɛrɛ ju ye min ye e b'a dɔn Bubu ko don n tɔgɔma Bubu ani Lewu awɔ mais Bubu ye fanga mara yan o Bubu dɔgɔnin Lewu a muso a dɔgɔnin fa kelen ba kelen o kɛra ministre ye yan o ministre min a tɛ se ka sɔsɔ o don maa ma fɛn fɔ dɛ yanni Bubu ka na yanni IBK ka na Lewu tun bɛ cogo di wari min b'a bolo sa o tun b'a bolo fɔlɔ wa o fana jate kan ka minɛ o i m'a ye nin bɛɛ kɛ kun ye de ka Diko il est gênant ani Mudiri ils sont gênants k'u dégager ka bɔ yen pour u ka laɲini bɛ kɛ Bubu bɛ na cogo Bubu ye min da école karamɔgɔ kan u ɲinɛna o an bɛ yan o e ye min da école karamɔgɔ kan école karamɔgɔ de bɛ président sɔrɔ parce que u ka ca bɛɛ ye wari banna ka d'u ma yan mais bɛɛ nana a y'a bɛɛ régler Asimi n'a ka mɔgɔw ka gouvernement wari tɛ kɛsi la an tɛ se jamana tɛ se nin kɔnɔ jamana tɛ se nin kɔnɔ mais aw bɛ kan k'aw ka wari ta président 1,100,000 ni 1,200,000 premier ministre 1,75,000 assemblée président 35,000 anw ta ye ala mun ye Laji Keyita hoha k'an bila an ka ɲɔgɔn kɛlɛ dɔrɔn Sori Kasoke cɛ ban kunna e ye traître de Diko a y'i cunna ye Bubula Dani ka cɛ don Bubula Nasira ninnu de bɛ kan ka manipuler olu yɛrɛ bɛ kan ka kolo sogo n'a kolo dun yan u bɛ tila ka kolo de d'anw ma o y'a sɔrɔ an bɛ kɛlɛ la an ɲinɛna olu kɔ u bɛ kan k'a dun jamana in bɛ nin taabolo de la
nema deli ka nin be ngo tongono fere tongono fagala de tara tongono chamanta mama jara anana ni tongono aya bla sankara ko abe tongono kelen diga bo fi abe tongono kelen na bo kan diga bo fi anyeji be kan ko ay kelen wala na yo faga ko fi dj sare tongono deni jole mba ba greve ambe jangine janko pisefam kanga denchene waninga de mandi bula denchene be maliko sam sama ba e de la ga sam sama ba ya be mo gonni e de la ga ya be mo buruja abe nani argument contre argument ite iba ka video pe ka ita abada be mo gonni ita yi anete kungle na kele na bi me ya be ne ya hari sina be wole mfa parce que akadenya o ka korono lu ga ben yo ne korogere jonguna afa e de la ka ali sam sama bali able ga mogoni iya yi anana bani no ama soni na wofu abafo fana we ka hake me ale ka hake abaye tani ide la ga bu fana har na ba ke community rezo ga bu daga bu sama ga ide la ga be bo ga mogoni abada ye mama e nini na desara wallahi ye mama e nini na argument tabo atiki desara baru sih kamu kau kritik kau apa ini nggak mana ni apa bubla jeli aye ngau mente ke beka jeli ele Mandeka Fakuli Adi Abe selection Ube souvenir la je Ya Allah Muhammad Rasulullah Dari ni foye ngoko fladron de kele nguni Na bona kini biye be na te ka kala we bwa ka mo kini miembe na te kakala we emse mo do yi kele beble o ko mo min no e ni be ko digo kele ngot mawo digo kele ne be mari gono ambassadeur américain oro na bora fi ama mo ko wele ala de be mawo chiama ala son ga zama son yi ni ya ete kunada ne bugula te kunada anye ma ta utu bolo kala ta de ni ye maaw ta minɛ i sigi ni kunnadali ye k'o ye nin ye a kɔrɔ ta maaw b'a fɔ ko n bɛ jeliba la Laji a fɔ awɔ Dani tɛ ne fa dɔn a tɛ n ba dɔn Dani tɛ ne yɛrɛ dɔn a ye n ye réseau kan Dani ka ɲɔ bɔra 120 ni kɔ ka t'o bila Carrefour la ka Gandi bila a la ko bubulan ba bi ka pare ma site ka er beta di eso sara bene bol malu boro kelen dirane ma har nu tunya dia nya haramu ma botala ka di minu ma ko bala do ay horonya ayo do ne ni president ka so gege no ma dia bi kunti ko la bone ko ni digo kanuni ma bondala no ma dia i kanti ka boy Mamadou Fofana kono mi ye kono ta sugu kono ka fanda sugu kono ka toro sugu kono hey bola tawa aishi pele la sana kare ga boli be halala diu ne be nyogon kam halala diu o de be nyogon kam ample tabali mi ngai ba do mani ya tla adi ita haru don ele na era ta de rusi do kanto ye vela la nye fla don ko lu fula utesea
ka musow tɛ se arajo ka dilan mɔgɔw ye a ye na kuma hali ni wari tɛ sɔrɔ an b'olu tigi de fɛ mais maa maa bɛ maaw nɛgɛ ka balo maaw ka fɛn na ala kana barika don e tigi la ko ne ko ten kɔrɔta mali fantanw ni mali sɔrdasi minnu muso ka cɛw sara ko n k'i fo jamana tɔgɔ la k'a bɔra nafolo min na ko ala k'a caya bubula bɛ nin kɛnɛ ninnu de kan o e delila ka ne ye faama kɛnɛ kan Dani de Paris Elhaji belebeleba Fakoli Kumba ni Fakoli Daba awɔ ni maaw ye fɛn bɛɛ fɛn kɛ fantanw ye ne bɛ k'o ka jeli i bɛ tila ka lobi ta a ka morceau min ka di ye i b'o k'a la est-ce que a tɛ souvenir kɔnɔ lobi Traoré président an b'a fɔ cogo di an ye mun kɛ ala la tariya tɛ sɔn ji feerela tɛ sɔn ginimɛ feerela tɛ sɔn anw yɛrɛ tɛ sɔn an jalen b'an kɔnɔ ka komi basa courant bɛ tigɛ an na an bɛ taa don ji kɔrɔ k'a bɔ an kan an bɛ tila ka wɔsi komi dibi komi tɔngenna o ka duwawu k'o jamana ye an tɛ duwawu kɛ jamana ye an bɛ duwawu k'an yɛrɛ de ala k'an bɔ a bɔra ɲuman fɛ hɔrɔnya bɛ yen maa dɔ bɛ yen ni maa bɛ jala min mais i bɛ continuer ka soutenir nin yɔrɔ la n bɛ Buba Fane fo olu kɛra IBK fɛ u b'a fɛ ari ka Cabral fo Cabral Camara kumakan kelen maa ka kuma kunu ka tila ka kuma bi kumaw ma kɛ kelen ye anw de bɛ se k'o kɛ parce que maa ka mugan t'an kɔnɔ o tɛ a président Cabral min fo ne ma deli k'i ye min ka video ye o de ye IBK supporter hali sini ale fana tɛ Diko fɛ o an b'o dɔn mais hɔrɔn don Diko yɛrɛ m'a fɛ maa ka k'a fɛ nin bɛɛ bɛ kan ka fɔ Nasira Sago an taara a fa ye Juma n ko i bɛ a ko ne tɛ réseau kan maa maa bɛ nɛni a y'a t'u ka nɛni n ɲɛ fɔr'u bɛɛ ma ne bɛ min ko n'o ye Alakira sallallahu alaihi wa sallam Mohamed ko bɛɛ dara a kan nkalon bɛɛ dara a la Ala tilala k'a bila a ka jamana mara a tilala ka dunan mara dunan dara sababu la hali n'e ma dunan mara i ye Mali kɔni mara Diko hali n'a ko bɛɛ bɛ boli ka taa barikaden don barikaden don barikaden don ne delila ka nin f'i ye président k'i ka to ka n ka kumaw sɛbɛn Dani de Paris hakili de bɛ ɲinini kɛ n ka nin mobili in san n ka nin so in jɔ hakili de bɛ ɲinini kɛ n ka nasɔngɔ di ka taa muso ka taa na san ka n'a di yan n ka dumuni kɛ hakili de b'o ɲini a b'a di bolo ma bolo b'a bila pɔsi kɔnɔ mais da dɛsɛra ka min hakili dɛsɛra ka min dɔn o ye da de barika da tɛ se ka barika dun président Sori Kasogo minnu bɛ kɔ kan maliyɛn minnu bɛ yen u ka baara bɛɛ bɛ k'an tiɲɛ ni n'an ko y'a sababu ye u ka baara bɛɛ bɛ kan ka tiɲɛ passeport ko y'a sababu ye u bɛ wari min don Mali kɔnɔ san kɔnɔ a ka ca miliyari 200 u tun bɛ se k'u ka wariw minɛ ka bila Faransi banque la mais u b'a ci u balimaw de ma ka so jɔ yan ka lopitansow jɔ yan ka jiginniyɔrɔw jɔ n'a fɔra k'olu ka baara bɛ tiɲɛ ni n'a ni ka wari jara o jamana ta tiɲɛnen don o ne ko ten ko bɛɛ k'i tile kɛ Dani i bɛ kan k'i tile kɛ président Sori Kasogo e bɛ kan k'i tile kɛ awa Bubula yɛrɛ zonzani bɛ kan ka tile kɛ don dɔ la a bɛ ban Thomas Sankara anw tun bɛ boli a nɔfɛ a ka na yan Bamakɔ yan station min filɛ Badalabugu o don mobile de don anw de bolila a kɔ ko palais de la culture a nana CEDEAO réunion na ale tile banna Sékou Touré l'homme du 9 juin 1922
a farana Mohamed o den ye Bakari Bakari den ye Alpha ye Alpha den ye Sékou Touré sisan an b'a laban ni min ye wagati sera an b'a laban ni min ye voilà Nasira an terimuso Dani l'homme fort Fakoli Kumba cɛfɔli filɛ Modibo Sidibe a bɛ yaala la halala den ni yɔrɔ woloden Modibo Sidibe capitaine T kabila la k'a da u bɛ hɛrɛ de kɔnɔ refondation a fɔlɔla ka mɛn ale ni kabako su de la u tɛ kan ka refonde fɛn ni jɔ fɛn ni dɔ créera ko Morema ko refondation Mali ma dɔn refondation ma dɔn ɲinɛna tɔgɔ ko Morema ma dɔn Morema tapo ka Morema kɛ k'u bɛna Mali refonde n ko sisan de aw hakili jiginna anw fantandenw na k'aw bɛna refondation kɛ aw bɛna an yɛrɛ de refonde k'an dilan kura ye wa ou bien aw bɛ jamana de dilan kura ye nin bɛɛ ye kalo kuma ye i b'a dɔn min don wa bubu ko don tɔn in kɔnɔ yan Morema a bɛɛ ye bubu ka mɔgɔ a bɛɛ ko ne ko ten maa b'a kɔnɔ a bɛɛ ye bubu supporter a bɛɛ n y'a mɛn k'a bɛ taa IRD la IRD n'aw ye bubu bila ka na aw fɛ yen walahi aw tɛ gagner élection walahi aw kana bila ka taa aw fɛ yen dɛ a ye maa wɛrɛ ta n'aw ye bubu nati IRD kɔnɔ n'a kɛra Mali président aw k'a fɔ o ma tu a ye min da Mali mɔgɔw kan yan école karamɔgɔw kan yan ka tila ka min da Diko a ye na n'a ye aw bɛ tila k'a fɔ yan a tɛ se foyi la a bɛ se fɛn bɛɛ na si tɛ se a sumalen don nka han a dɔgɔnin lewu ninnu a ye taa n'a ye dɔrɔn a ye taa n'a ye maa min kɛra aw ma hɛrɛ ye bi o de bɛ kan ka buruja an b'a ko dɔn an b'a ko si dɔn Mali bɛɛ kegunyara sa o Diko ko tɛ dɛ Diko b'a ka misiri kɔnɔ hali bi tilegan in na a bɛ tafisiri kɛ hali bi kabini sunkalo daminɛna a bɛ tafisiri kɛ don o don a da tɛ fanga la a tɛ fanga kɔnɔ foyi ale ni Modi ko wɛrɛ tɛ dɛ ka Diko détruire ka Diko bɔ yen pour bubu bɛ na cogo kuma in bɛɛ filɛ walahi nin de fɛn bɛ fɔlɔ a bɛɛ kalo kan bubu ko de mais u b'u yɛrɛ sɛgɛn ala ye fɛn min dilan ka ban banna ala ye Mali président choisi ka ban e t'a dɔn ne t'a dɔn e t'a dɔn ne t'a dɔn mais a bɛ ala de bolo an baw aw ni ce an baw aw ni ce aw ni ce aw yɛrɛ ba minnu ye Dani ninnu sɔrɔ ani Nasira ninnu an b'a fɔ olu baw ma k'u ni ce ni bubula kɛra maa ka jeli ye a ka kan bubula dali ni bɛɛ ye parce que mɔgɔ ta tɛ bubula kɔnɔ